Kala anga alado aye tonga kala sele suran kala ngeku anga kala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبالي مو أمبي الله سبحانه وتعالى تندو كألا بركادا كنيمبوكا كصليك عن كنتك محمد ميني عليه كرا لباني عليه نبي ما لباني فويتنا لكو فبلي أني كنين الله سبحانه وتعالى فكان نيمان كشي جيدي أدنكو بلا جلنكا أني أكا صحابو أني ماما يولو نومني كتاسكي أما دوما أمبي أو فوني إسلامية كفوليه نيو يكشي فوليه نو يه أرجنا ديونك فوليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله سبحانه وتعالى دلي على كام بسيما حكيلنا لا أني فوتا لا أني بارو بلا جلنا يا ربي على كام كنا جيا أني الله رح يا ربي على كام كشي كانتغا أمبي بلا جلن فو أنكرمغو أنفاو نمبو أنانك نيومغو أني arjo barakelao ame bela jelen fo ka do nyini bela jelen fe ame farabe do ke be ame ka kuma al muwassi'una li ma'na al bid'ah minu nyaayra ka fo ko bid'ah koro ferelendo o koro jumenye bid'ah nyumam be bid'ah jugu be o yem ma minu nga hakilnay o ye al muwassi'una li ma'na al bid'ah oluka kuma kan donimba sabatle minun kumana kayira ka fo bid'a be kila katara kilaro aywa damadoma donimba minun kumana o ka donimba sabatlew bo sigi temene na kumbe ka dofo oluka nesudla anye donimba damado tofo ne ala sona amena temene wal handay al-imam المفسرون الإمام الطبري والقرطبي والسيوطي وغيرهم رحمهم الله ذكروا في تفسير قوله تعالى ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. ني آية نكون المفسرون نمغمي الإمام الطبري عن التفسير القرطبي عن الإمام السيوطي في الجلالين ني أولوكا كما كان نجي آية لا آية من نبي سورة الحديد سورة الحديد آية موغا أنولون فلانا على بكما كراوكا أبافو كوفي أني كراو نودوني أنغا كراي ني وي عيسى بن مريم علينا نفول نونت من كوفي أني إنجيلا داليما أيوا كتافو محل شاري يرى جميع وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ibtada'uha ma minun tugra no fe anya hina du duskuna hine anyo du duskuna ani ruhbaniya de ka bajiela ki nyeshi ala dorompema ya famu ka bajien fen jien nemay ko ba bela jele makitak ala batu doron jien damu ka bebla ki nyeshi ala batu doroma doko ibtada'uha uyire ye nintiga uyira senkoro uyira de tigara kabo jiela uyira de atiga uyira senkoro uyira de adamine ma katabna alaihim aw ma sebu kane ya fa angon ma ke wajibi ka uyira de ake uyira ka wajibi me ko illa bita'a ardu me ma ke foyi fana kama fo ala nyini uya kere pulko na se alama ma me umasika ahake dama wire ya dabo min kamare umasika aywa ahake dama okuma ube
mufassiruna obe kuma caman fo yano mais kuma yɛrɛ bɛ min nɔfɛ ibtada'uha fɛn min ma fɔ i ɲɛna i yɛrɛ k'o tigɛ i yɛrɛ senkɔrɔ ka fɛn dɔ kɛ diina la min ma fɔ i ɲɛna ala m'a f'i ɲɛna kira m'a f'i ɲɛna bon u bɛ kuma o yɔrɔ kan hadisa dɔ bɛ yen nɔ an Umaamata al-Baahili radiyallahu anhu annahu qala أحدثتم قيام رمضان ولم يكتب عليكم إنما كتب عليكم الصيام فدوموا على القيام إذ فعلتموه ولا تتركوه فإن ناسا من بني إسرائيل ابتدعوا بدعا لم يكتبها الله عليهم ابتغوا بها رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فعابهم الله بتركها نسير يروم أمامة الباهلي ale ka kuma dɔ bɛ yen nɔ ko ale ko ayiwa a ye ko kura dɔ senti diina la min ma sɛbɛn aw kan ni o ye sunkalo jɔli ye aw filɛ jɛ ka sunkalo seli min kɛ jamaatan sunkalo seli bɛ yen dɛ o ye sunna ye mais ka jɛ k'a seli ka jɛ ka nafila in seli ɲɔgɔn fɛ a kɛra su awa safu kɔfɛ sa wa a kɛra tahajudi ye sa wa n'o ye dugukila seli ye wa nafila seli kɔni o bɛ yen mais ka jɛ ka seli nin kɛcogo in na aw de ye nin daminɛ a ma sɛbɛn aw kan a ma kɛ wajibi aw kan min sɛbɛnna aw kan o ye sun ye o tuma ko wa aw kana dabila dɛ a filɛ ka min dabila aw yɛrɛ filɛ ka min daminɛ nin maa si ma fɔ aw k'a kɛ a yɛrɛ de y'a tigɛ aw yɛrɛ senkɔrɔ o tuma aw kana dabila dɛ ka d'a kan bani israɛlakaw ni o ye yahudiyaw ye olu ye ko dɔw tigɛ u yɛrɛ senkɔrɔ ala ma wajibiya u kan mais u y'a kɛ ala jaati de ɲinin kosɔn mais u ma se ka fɛn ni hakɛ d'a ma u ma se ka laban o kuma ala ye u lebu a toli de kama u y'a to yen parce que n'i ye layidu ta i ni ala cɛ layidu dafali ye wajibi n'a sɔrɔ ɲuman don fɛn o fɛn ni ɲuman don ni juguman tɛ haramu tɛ i yɛrɛ de ye a k'i yɛrɛ ka wajibi ye o ye layidu ye walima a na kɛ dafali ye o kuma dafali bɛ kɛ ka wajibi ye o kuma n'i y'a to yen dɔrɔn ayiwa i ye ko kɛ fɛn min man kan o kama ala y'u lagosi a toli kan u y'a to yen min kɛ ala ye u lagosi ayiwa o de kan o kuma a sɔrɔla ka aya nin fɔ warahabaniyatan ibtada'uha ila akhir al-aya inna allaha kataba alaykum siyama shahri ramadan ala ye sunkalo de kɛ aw ka wajibi ye suni ala ye sun de kɛ aw ka wajibi ye mais sunkalo jɔli o tɛ wajibi ye i y'a faamu nafila seli kɔni bɛ yen mais aw fila kɛ cogo min na ayi o ma fɔ wa innamal qiyamu shay'un ibtada'tumuhu a ko qiyamu min filɛ nin ni o ye sunkalo jɔli in ye ka jɛ k'a seli ɲɔgɔn fɛ aw de y'o daminɛ o kun tɛ yen o kuma fadumu alayhi ko aw ka dumɛ a kan wala tatrukuhu aw kana to yen i y'a faamu o kuma a ye nin aya in kalan abu umamata al-bahili ka nin kuma in an b'a faamu nassuna ala anna allah azza wa jalla dhammahum ala tarkiha wa laysa ala ihdasiha min bɛ faamu ye kuma in na mubashara ala y'u lagosi a toli de kan mais k'a fɔ u y'a kɛ u yɛrɛ ma ayi i y'a faamu parce que u ma alabato modèle créer k'a fɔ alabato cogo do u y'o de créer ayi nafila seli ɲininen don mais ne yɛrɛ ka n yɛrɛ diyagoya ka nafila seli su o su n bɛ arakan 100 seli o tɛ diyagoya i kan su o su ne yɛrɛ ka kɛ laada ɲɛ n bɛ arakan 100 seli bon n'i y'a daminɛ i bɛ se k'a laban wa min dun ka ɲi alabato la i mana min daminɛ i k'a laban hari n'a kɛra fitinin de o kuma ni e y'a gɛlɛya yɛrɛ ka depuis ko daminɛ la est ce que i bɛ se k'a laban bon o de ye ninnu sɔrɔ u y'a gɛlɛyaw yɛrɛ kan u ma se k'a laban o kuma abu umamata al-bahili ka nin kuma in an bɛ min faamuya la ayiwa ala y'u lagosi a toli de kan a kɛli tɛ o kuma ka yira k'a fɔ mɔgɔ ko ko k'a fɔ ko ko n'i y'a senti diinɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ lagosili fɛn ye ayi an bɛ naso daba dɔ ta k'o kɛ ka dɔnnibaa ninnu ka kumaw dafa sheikh ahmad ibn abdurrahman الشافعي رحمه الله
ألكو في معنى البدعة وهي لغة ما كان مخترعا على غير مثال كما نو يرد لو بين يغون تايرو تشاما تاسر الديفرنسي بوني نيغون جي يورو دامار دلان وتي تاسر بيبي سيغي كما كلين دكا دون باو ايوا وبيبي سيغي كما كلين دكا مي كما امبي دو تاتا تاسر فندو بولو تالا وما فوكاتمي اكل لغه ما كان مخترعا على غير مثال بدعه كردي عرب كان فمي نيغما ديلكا دلا نيا شين فلوي مي اكو شرعا ما احدث على خلاف امر الشارع فمي من السنتي دين لا ما بي على كان نيامري كان سوسو يا فهم ابي على كان نيامرا كان سوسو والمراد بالمحدث الذي هو بدعة وضلالة مي اكو كوكرام مي نو بكيف بداية اني فليبانتياي ويما ليس له اصل في الشرع وإلا سلي فويت من الشرع لا بولو ما دايرو فويت على وإنما الحامل عليه مجرد الشهوة والإرادة من كوني مؤمن بك فينك من يبلا كلي لدرون أكاديني دون نيندونغو نين كاديني يمباكي أبانا ميكا فود دلو بالا دلو فويد تالا أكو فهذا باطل قطعا نين شيرا نوشوك بلا دون بو بيناكا نين يفهمين كري بمجرد الشهوة نيندونغو درون بولو ما دارو فويد تالا إتسكا دلو سيفو قرآن لا ولا حديث لا ولا ما دون بكا بمكان كيف سكاسموما وكما دون باب بلا جلين بيراكا ني بدعة من كراتي باطل مطلقا بلا جلين بيروكا أكو بخلاف محدث له أصل في الشرع مي كوكرا من الله سلي بالا الشرع لا أنو تكلي إما بحمل النظير على النظير ويكا كو سما نغما يبسكا فندو سما فندو با نابي فمكو قياس أو بغير ذلك والمني تشوري من دوي دون ما بودو أو أصول دون ما بودو فإنه حسن أكو أوكاي كوكرا من الله سلبالا نبولو ما دايرو بالا أنيونا دو بسر الدين كنا هاري ني رته فما سرو أو الشريعة كنا أنيمي مبولندو والمن نفا من بولا أو نفا كلين فنا بسر نفنا لا أمي سكا فبولو ما دايرو بولا أكو أوتير أبي فو بدعة مما كف لبانتيا بدعة أوته أكو إذ هو سنة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين بس ويه خليفة كان لنون كتاسرة أني نيمو ويلو كتاسرة ومن ثم قال عمر رضي الله عنه في التراويح النعمة البدعة هي أبي فو دل النعمة البدعة هذه وكوني عمر أوري كوسو عمر كو أكلي كا مغو دالاجي كا سنغلو نافلا سيلي نيوغن في المامي كيلي اكو بدعا نيانا ني اويني ما فليس ذلك مذموما بمجرد لفظ محدث او بدعة كافو كوكرا ابي فو كوكرا ما درو بدعة اول ما محدثي او دما كما درو ابي كفن لا غوسيني اي كون الشيء محدثا او بدعة لا يقتضي الذمة كافو ني كوكرا دي درو ودما كما بك فلا غشني اي فإن القرآن باعتبار لفظه وإنزاله وصف بالمحدث بس أفرا القرآن لما يكون محدث فمن كنتي في قوله تعالى ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون ألا كوني كوسمالو مانا ناكابو ألا يرولا ني أيو كوكراي وكما وبا لمي وبكل وبيلي وبا موكي ما على فلك أفكر كو محدث أكورتك أفكو قرآن يدان فيني هو كلام الله الأزلي قرآن يألك كما كان دبي غالي ما هذه الألفاظ نونو من فلني ويكو قرآن دي دوري كما ألك محدث دو نية اللفظ لله قرآن اللفظ من فلان بلو باسك وي عرب كاني ani ajigini donc kokurado ma ala fle ka fa ko muhdas ok ma ka fo fe ma ko kokurado robisna kel la gosli yeno dorani ay ko kotete wa inna ma man sha'u dhammi ma yaqtarunu bihi min mukhalafati sunnati wa di'ayatuhu lid-dalalah ok ma ko kokurabe la gosilni sirami oye na ya surabe hadisa fo nyonya ya famu na surabe mo hadisa fo nyonya
walma be qur'ana fo nyonya walma be mo wuli katara fil bantiyama la gosili be sura odefe ako fal hasilu anna al bid'ata munqasimatun ila al ahkam al khamsa ukama ika donka fo bid'a be kila ko kura be kila katara kiri durima ko kura do be no be ka wajibi ko kura do be no be ke haramu ye ko kura do be no ye mandubu ye wa hakata ko kura do be no ye mubahu ye kuma ko wa bima taqarrara ulima anna qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa muhdathatul umuri amun urida bihi khasun iyyakum wa muhdathatil umur mbaw fara ko kurobula kuma ni al jati min lafzi na amudu ko kura bebe don kono mais awa khasubi kuma worobe no ba kere ka dobo akono kuma ni don ba fancama ne ka kuma ka fo ko kura bela jile ngoni be abe ko kura bela jile mutlaqan bid'atun wa dalala o fora harama me note kitab koron nuna al ulama ar-rasikhun ni yuluka la janflaga nususu fen fe fo ni bela jile ulama ar-rasikhun de bela jile ya ira ka fo ko kura nyuma bala jugma bala ya famu al khilafu bainahum fi tasmiya togo ina famino fo chugumina abe wole chugumina re wi nyogon soso odira no ta kana ka fo kokura do be min kay kokura do be min kunte ala kere kile fiyo me do kay do may o ma nyogon soso la soso libe mina o ye togo di a tasmiya okuma khula sisa وقال العلامة الشيخ أبو بكر بن محمد الملا الحنفي ألوك وحذر يا أخي كل الحذر من الابتداع في العقائد إكي تشغدو حكل أو عقيدة من نبي مغكسي جرناكو ماني كوغلما إكي جيكنا كودو كي أولامي مفوئنا يا فهم من عقيدة كوني فانفلاي البدعة في العقيدة بدعة ضلالة وكوني باتفاق عقيدة فانفلالا بدعة عقيدة فانفلالا بدعة ضلالة يا فهم كبدعة المرجئة أيوة والمعتزلة ونانيو غنوكتا وكوني بدعة ضلالة باتفاق العلماء أكو واعلم أن أحكام الشرع نوعان أدونك فو الشريعة كيرو يسيرو مفلدي أصول هي المعتقدات فلو ويلا سلوية وي أرم بدين كان فيمنو سيري دسكونا وفروع أن بولو مفرو وهي المعاملات الظاهرة وي بارا منو يبارا كنا كنتاي من بين الله سبحانه وتعالى تيه ولما بارا منو بيبولي إني إن يغنى أرم دون يغنى والبدعة في الأصول أشد من البدعة في الفروع ko bid'a la silula no ye tawhid ko ye bid'a tawhid la o ka gelen kateme bid'a ka aywa fiqh mas'ala la ya famu donc bara fanfala fe bid'a bara fanfala la o kan ro kateme bara limaniya fanfala fe kuma bid'a o te manga bla minangil kono bid'a o ka girin kateme nyoga وقد ذكر العلماء أن البدعة إلى نوعين مقسومة دون باو يا يراكا فوكو بدعة بكلاكات رسيغرما فلاما إحداهما ممدوحة والأخرى مذمومة كلين أو تنينو كلارو كلي أولا غسلينو وكما بينا أفنا بينا الإمام الشافعي كما ينفو أنيو فو نسي تشامنا كتمي الإمام الشافعي عليكو كوكرا ويسيغرما فلاي كوكرا دو مي منا قرآن فوغنيا وال منا حديثا فوغنيا وال منا دون باوكا بينكا نايو فوغنيا عليكو هذه بدعة الضلالة ويف البانديه كوكرا منو ويف البانديه ما كو سيكرما فلانا ما أحدث من الخير ومنا كوكرا من سنتي دينا لا يا فامو ما أتني شي فوغنيا أتي حديثا فوغنيا أتي قرآن فوغنيا أتي إجماع فوغنيا باكو فهذا محدث غير مذموم ويكوكرا مي ولا غسلنته كما الإمام الشافعي كان كما ينتبنا يروشامنا وكما ما هي خلاصة رأي الموسعين لمعنى البدع
nususu caman be no bon ikhtisaran anye adotoy sisa mɔgɔ minnu ka hakilina ye k'a fɔ bid'a bɛ tila ka taara sigiyɔrɔma caman ma olu ka hakilina an bɛna a bakuruba fɔ i y'a faamu minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ bid'a bɛ tila ka taara sigiyɔrɔma caman ma ɲuman bɛ juguman bɛ olu ka hakilina an bɛna o bakuruba fɔ o bakuruba fɔ ye jumɛn ye inna nususa sabiqata kuma minnu filɛ ka fɔ ka tɛmɛ sisan tufidu anna lil bid'ati ma'nayayn o b'a yɛrɛ k'a fɔ bid'a kɔrɔ fila b'a la bid'a kɔrɔ fila b'a la al ma'na lugawi wal ma'na ash-shar'i bid'a kɔrɔ bɛ arabukan yɛrɛ awa fanfɛla fɛ wa bid'a yɛrɛ kɔrɔ b'a la sariya fanfɛla fɛ al awwalu minhuma ma'nan fi lugha fɔlɔ fɔlɔ o ye bid'a yɛrɛ kɔrɔ arabukan na wa huwa kullu muhdathin awalan ala ghairi misalin sabiq ko kura n'a ɲɔgɔnna kun tɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye a bɛ fɔ o ma ko bid'a arabukan na a kɛra diinɛ ko ye a ma kɛ diinɛ ko ye o ko kura dɔrɔn nin y'a siɲɛ fɔlɔ a kun tɛ yen arabukan na a bɛ fɔ o ma ko bid'a filanan o ye sariya fanfɛla fɛ bid'a kɔrɔ sariya la huwa kullu muhdathin yukhalifu usul ash-shari'ati wa qawaidaha wa nususaha idan fal bid'atu bil ma'na al-lughawi tahtamilu al-madha wa ad-dhamma kuma me bid'a sharia la o ye kokura na be sharia la silu fo ɲɔgɔnya a be korona fo ɲɔgɔnya a be hadisa fo ɲɔgɔnya bon o ye a kɔrɔ sharia la bon ni ye bid'a kɔrɔ lajɛ arabukan tan fanfɛla la a bɛ se ka lagosi a bɛ se ka kɛ fɛn lagosilen a bɛ se ka kɛ fɛn tanunen n'i y'a jateminɛ lɔgɔ fanfɛla fɛ ko kura sentilen a kɛra diinɛ ko a ma kɛ diinɛ ko ye sa wa o tuma o bɛ se ka kɛ ɲuman ye o bɛ se ka kɛ juguman ye wa sariya kiiri duuru nin bɛɛ bɔra a kan a bɛ se ka kɛ wajibi ye a bɛ se ka kɛ haramu ye a bɛ se ka kɛ mandubu ye fɛn kanunen a bɛ se ka kɛ fɛn dagalen o tuma sariya kiiri duuru nin bɛɛ bɔra a kan o bɛ dɔn cogo di sisan al-ulama al-mujtahidun dɔnnibaw minnu sera dɔnniba sabatilew dɔnni na olu de bɛ se k'a lajɛ sa kiiri min kan ka di a ma amma bil ma'na shar'i mais sariya fanfɛla fɛ fa innaha madhmuma bid'a min n'a bɛ sariya fɔ ɲɔgɔnya a bɛ kɛ madhmuma ye لأنها تخالف أصول الشريعة وقواعدها فإن كانت البدعة بالمعنى اللغوي لا تخالف أصول الشريعة فهي بدعة في اللغة وسنة أو واجبة أو جائزة في الشرع أكما نا يسر كوكرا من نات الشريعة فونيونا أتي أو حديثة فونيونا أتي قرآن فونيونا أكما نيا لاجي عرب كان فانفلا في أبسيكا فامكو بدعة عرب كان فانفلا في أبسيكا ولي كو بدعة بو الشريعة فانفلا في أبسيكا فاما سنة والما واجب والما دكاليدو أكما فإذا أريد تلقيبها بلقب يميزها عن السنن الثابتة بالنص أكما نوبة فكا تغير فعلا سيسا مين بي أني أيوا سنة من سبت لني على كراغا حديثي والما سنة من سبت لني نكرانا كولي أكما سيسا نكوكرا مفلنية علي فانا دغالينو باسكي أتي دونباو يالا دغا كادا كاتي شريا فغنيغنيا أكما كون ني توبة فكا داولا پوركي كاني kokuram woro min be ni obe sharia fo nyo no be fe ko bonyo na okuma sisa don ma we nyom la yandi ina fa nya fo chugo mina kitabu koro konin kono donin koro la kokura bisa ka ke nyumai abisa ka ke jugumai kokura abisa ka ke nyumai abisa ka ke jugumai okuma kokura mi mana ke dinala arabukana abse ka fama ko bid'a ya famu bo sharia la sa yala abse na ya soro abe aywa islamia fo nyonya do ko abe fo de mako bid'a men na ya soro sa te sharia fo nyonya ya famu ate qur'ana fo ko qur'an min do ate qur'ana fo nyonya ate hadisa fo nyonya yala abse ka fo ma bid'a wa wal ma te fo ma bid'a so so libe yende awa don mo ñonje
فين يرجعتي تسمية لكدو أتقو ولا كو فللعلماء في ذلك مسلكان تاسرف لبدون باب الأولى. المسلك الأول أن تسمى بدعة حسنة كوا بسكا ولي بدعة نيوما كوكورا من نات الشريعة فونيونيا كوا بسكا فاما بدعة نيوما سدري بدعة تقو بسكا فاما إشارة إلى معناها اللغوي ناني أو اللجأ عرب كان فلافي أبسكا فاما بدعة نيوما بكونها محدثة جديدة بس كوكورا دو أكونتي donc a bɛ se k'a fɔ a ma ko bid'a ɲuman o kuma bid'a n'an ye arabukan lajɛ hasana k'a da k'a tɛ sariya fɔ ɲɔgɔn na o kuma u b'olu fila fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ bid'atun hasana dɔnnibaw ka taasira filanan ko an tusamma sunna aw wajiba aw jaiza olu ko ka bid'a in to yen a tɛ fɔ a ma bid'a a bɛ fɔ a ma ko sunna walima wajiba walima jaiza madama kokura min do donbaw yala daga ka fa bebe o kuma olu ko sisan o bora bid'a ko na te fo ma bid'a bile abi fa ma sunna walima aywa wajib walima mustahab ma pas olu ka famu yala na fora bid'a doron o yi kokura min be sharia fo nyonya o kuma khilafu min fleni khilafu min lafuz doron no fe afamu to doron note k'a fɔ kokura dɔ lagosilen no kokura dɔ lagosilen tɛ ayi o ka sɔsɔli t'o la o ka khilafu bɛ tasmiya tɔgɔ a bɛ wele tɔgɔ min ye an bɛna nukuta min na fahamul muwassi'ina li ma'na al-bid'a lil ahadith al-waridati fiha sisan hadisa minnu nana bid'a ko yɛrɛ kun kan ninnu y'a faamu cogo di u ye hadisa ninnu faamu cogo di minnu y'a yira k'a fɔ bid'a awa ɲuman b'a la juguman b'a la olu ye hadisa ninnu faamu cogo di yakadu yaduru mawdu' al-bid'ati hawla thalathati ahaditha nabawiyya ra'isiyya bid'a yɛrɛ kuma bɛɛ lajɛlen jateminɛ la bakuruba fɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ boli hadisa saba de kan bid'a hadisa saba bɛ yen bid'a ɲuman bɛ yen bid'a jugu tɛ yen kokura bɛɛ lajɛlen bid'a ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ boli hadisa saba de kan o hadisa saba ninnu an bɛ n'olu fɔ ani dɔnnibagaw ye min fɔ hadisa ninnu na u ye hadisa ninnu faamu cogo di الأول حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في خطبته أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وإن أفضل الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حديث جابر مسلم يا مفلح hadisa ye jumɛn ye ko alakira kun bɛ to k'a fɔ a ka khutuba la a kun bɛ to k'a fɔ a ka khutuba la nin tɛmɛnen kɔfɛ kumaw la ɲuman a la tiɲɛtigi o ye ala ka kuranɛ ye kuma foyi tɛ min ka tiɲɛ ka gɛlɛ min bɛ tiɲɛ fɔ ka tɛmɛ kuranɛ kan wa kandaw la fasimanti o ye muhamadu ka kanda ye wa ko kow la juguman o ye kokuraw ye kokura minnu bɛ sɛnti diinɛ la o de ka jugu ka tɛmɛ awa ko bɛɛ lajɛlen kan ko jugu bɛɛ kan wa ko kokura bɛɛ lajɛlen bid'a wa ko bid'a bɛɛ lajɛlen filibantiya ye wa filibantiya bɛɛ lajɛlen bɛ tasuma la ni hadisa fɔlɔ ye wa bid'a mawdu'u wa kunka الحديث الثاني حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وفي رواية أخرى من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد hadisa filana o ye aishatu ka hadisa ye ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni maa o ma e ye ko kura dɔ senti anw ka diinɛ na fɛn min kun ta n tɛ i ka kɔrɔ ma ko a bɛ segin ka tɛrɛ ma fa huwa raddun ay mardudun a bɛ segin ka tɛrɛ ma a bɛ fɔ cogo wɛrɛ la ni maa o ma ye baara kɛ ni anw ka nin ko in tɛ o kan ni o ye silamɛya in ye fa huwa raddun a bɛ segin ka tɛrɛ ma من فوجو فلان بحديثنا ني حديث فلان حديث سبنا حديث جرير بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من سن في الإسلام سنة حسنة
فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم من أجورهم شيء. ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء. حديث سبنا ويجابر كحديثه جرير بن عبد الله قال كراكو صلى الله عليه وسلم نم مغمي تاسرا يمان سنتي سلام يالا إبا براجي دفلين سرو وموما مناك أن يغناك وكا براجي يغنا بالديما كسرو فيما بوتي لم قتلا. وبالعكس نم مغمي فنا يتاسرا جو سنتي دينا ينكونا لا إنكا جنبودو ونم موما يان يغناك وجنبو يغنا بسبب إتغلا كسرو فيما بوتي لم قتلا. okuma beno bida akula amse ka fo bakurba fola abela jilembe bulini halisa sabayinde ka okuma almuwassi'una li ma'na albid'a uluni hadisanu famu chugoti minum bayra ka fo bida akoro ferelendo bida nyuma be bida jugube ko kura bela jelente flibantiay minun tara usirafe uluni hadisanu famu chugodi ako fayara ashabu ar-ra'y al-awwal بمعنى الموسعين لمعنى البدعة أن البدعة المقصودة في حديث جابر رضي الله عنه هي المحدثة التي تخالف نصوص الشريعة وأصولها ومقاصدها. مولويا فمكافو جابر كحديثنا كافو كل محدثة بدعة كورا بلاجل بدعة دي ولويا فمكافو بدعة كورا من كودو من بالشريعة فونيونا ala kira kile ka fotuguni wa iyyakum wa muhdathatil umur mbaw fara kokrawla kokra minun kodo minun be sharia fo nyola bo akele ka fo kullu muhdathatin bid'a kokra bilajil bid'a fa huwa min babil amil makhsus amudu mi amu mindo akerekera lindo ka fendo bo akono kokra bilajil bid'a di bo amun kumalla bolindo الظاهر لا فين في كوكرا بلاج لمدو أكونو ما هناك عام مخصوص وسلتكو بو كلامه يرد العام يتاثر بالتخصيص كره نفندو يكا فندو بوالا ما على كره قال لنين دي عالي بالبدع فانشاما بو من يا كره وقد خصصه ثلاثة أمور المخصص على كره كافو كل وكل محدثة بدعة كوكرا بلاجل بدعة دي دون باو يايرا كافو عام مخصوص كما لا بولي منا كركره لنو ني فندو يكا فندو بو اكونو موندي يا كركره كو سببينو ويا كركره اكو الامر الاول حديث عائشة رضي الله عنها وفيه قوله صلى الله عليه وسلم ما ليس منه نم غميه فنكاون كديننا فمن تالوي أكو هذا القيد وصف للمحدثة المردودة التي لا يعضدها نص من الكتاب والسنة وكما على كراكلك أفو فمن تادوي كما نيو وكما ينجتمنه وبيبولي كوكرا منك من دلفوي تالا دين لا نيو مغمي كوكرا دو سنتي أنغا ديننا من تالا كما كو وبيس korli ke katara fenkura mi ma fenkura mi ni lasilita la dina la parce que lasilite fe mi na dina la awa o te dinena o ta doy ويفيد الحديث بمفهوم المخالفة أن بعض المحدثات قد تكون من الدين من يا أم مفهوم لجة أم من فهم يوكوفه وبايرك أفو كوكرا دو بي ويدينا دوي ni ko senti dina la min tala bi man lasri fo itala o mardude o kuma ni ko senti dina la min bala do bi mana min be aywa dalube mina boluma daro be mina sharia la o kuma o te mardude fa haka fa huwa maqbulun fa afada al hadithu anna al muhdathat naw'an nimbela jele don bo ko kuma kande ninte awa makan nindunge don bo de be kanifo فأفاد الحديث أن المحدثات نوعان نم حديثين بايرا كافو كوكراو يسيغرو مافلاي
muhdathatu laysat min ad-din kokura folo kokura minun ti dina doy ay lasri foyta la dina la o be sigi katara tigima athani muhdathatu min ad-din flana o kokura minu ni dina doy ay o koro jumenye lasili bala dina la bolo madaro bala dina la o kuma o kokura imbe mine o kuma ka fo kokura bela jele aywa na ya soro kokura bela jele me sigi na soro kokura bela jele me sigi kokura mana ke dina la temine amana ke chogo o kuma ala kira kelen ke kamin fo kira kelen mfle kaniye kamin fo ne ka fo malaysa minhu fo kuntola o kuma kunna fo man ahdatha fi amrina hadha shay'an fa huwa raddun ni mao mai kokura do ke anga dina ina abisigi katrema donga kunganga fotande ni mao mai kokura ke kodo ke dina ina ne ala kira ma minke abisigi katrema akunganga fotande me ako malaysa minhu min tala o kore buluma daro foite mina dalu foitala o ribe segi ama kokura do be buluma daro bola o kokoro chama be salamo be kake buluma daro ba bela jilena o kuma niye mukhassisu doy ni mayra ka fo kokura min ko do buluma daro temina dalu foitala al amru al mukhassisu thani flana min be nu o be akerekere kayra ka fo muradu te kokura bela jilena حديث جرير رضي الله عنه وفيه تقسيم السنن التي يسنها الناس إلى حسنة وسيئة وكما أفلك حديثا من فوق التمي كافوني مامي كوكورا سنتي دينا إلى سلامي لا إبا براجي سروني مغمية أن يغنى كي أو حديثا من فلين هذا مخصص بو سنة نيوما تاسرا نيوما ويلا سلبي مينا دينا لا sunna siya tasara jugma o illa sil foyte min adina la idan ni hadisai ni mami kokura do senti dina la na kan iba baraji soro mawma manake ibo o ka baraji nyona soro ni mami tasara jugu damne dina la min kunti iba jinu musoro o kuma ni bayra ka fo alakira ka kumai kullu muhdathatin bid'a kokura bela jilen finte إياكم ومحدثات الأمور كوكرا بلا جلنته دون كوكرا جوجما نكودو لا سلتي من مين بدانكر دين الله الأمر الثالث كو سمانا من بايرا كافول لا ينتو كوكرا بلا جلنته في أو بداية بدي في البنتيه هديه صلى الله عليه وسلم في التعامل مع المحدثات المستجدات كما سيأتي لاحقا في فصل مستقل أكو ني على كريركا barake chuko laje kokora minun kera ala kira tilela ya famu ala kira kumbe ulu mina chukuti ma ina fo bena nyefe fasilu kirenkere la kokora minun manake ala kira tilela ma kumbe o juge chukuti akumba hara ake haramu mutlaqan wa walma ke chuko gore kumbala o bena nyefe insha Allah أقول وبهذا يكون معنى قوله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة أي ابتدأ السنن الحسنة من تلقاء نفسه نمغمي تاثيرا نمان كرييري دين الله ولا يقتصر معناها على إحياء السنن المندثرة كما يفهم المضيقون لمعنى البدع أكما كورة يدرك كافوني مغمي تاثيرا لكمبي أكمبي ككورو من مغني ناكم مغوكم ياتوي إنا نانينا مياه ina fo minum ba fo bid'a belajile filibantiya kokura belajile filibantiya ube hadisen sharu ka kode ka fo ala kira ko man sanna fil sunnat hasana ka fo akorde tasira nyuma min kumbe ka koro akumbe ka koro abe asbat la bil kitabi wa sunna me mo nyina na ko ina na mo hakili jigala ka nyina maya wa fasare ka kode ako atekere noy ay sanna fil islam sunnatan hasana korode ka fo doro ko nyuma min kumbe no na sabat la nik qur'ana sabat na hadise mo nyina na ko ina na kana nyina maya ka mo hakili jigala ko la nyini o doro ne la limadha li thalathati asbab sabu sabakoso السبب الأول أن كلمة السنة
قد وردت في عدد من النصوص الشرعية بمعنى الابتداء بالأمر. بس سنة سيزاما لجا عرب كاندلا كما ينفور عرب كاندلا فرنسيتي أنجلتي عرب كاندرو وما عرب كان سنة يركو رجمي يرو چمان بيس عرب كان سنة كورو بيكي كادمينه ومثال يدوي على كرا صلى الله عليه وسلم أكو لا تقتل نفس ظلما إلا كان على ابن آدم الأول كفل من دمها لأنه أول من سن القتل. على كرا صلى الله عليه وسلم أكو ni u ye maa o ma fa n'u baara mɔgɔ mɔgɔ ma k'i faga ntɔɲɔli la maa fɔlɔfɔlɔ min ye fagali kɛ n'o ye ayiwa kabila ye ko a bɛ dɔ sɔrɔ a joli la a bɛ sɔrɔ a jurumu la parce que ale fɔlɔfɔlɔ de fagali kɛ i ka mahalu shahida kele k'a fɔ awwalu man sanna al-qatla ay ibtada al-qatla ale de fagali daminɛ o kuma yana muradu tɛ k'a fɔ ale de fagali ɲɛnamaya ayi maa fa kun tɛ dugukolo kan ale fɔlɔfɔlɔ de y'a daminɛ. قال الإمام النووي رحمه الله وهذا الحديث من قواعد الإسلام. الإمام النووي شارح مسلم عليه مسلم شرح عليه كوني حديثين ني إسلامية قاعدة بالبلبادي رجل ويجمع وهو أن كل ما نبتدع شيئا من الشر نما ما يكوجبر الدمن كان عليه مثل وزر كل ما نقتدى به في ذلك العمل نم غمغ يبارن يغنك يبي وجنبو دفلين يغنصره إلى يوم القيامة فقط أجيولي ومثله ما نبتدع شيئا من الخير أكون نما ما فنا يمانو كريه كفن يمانو الدمن مين كنتي كان له مثل أجر كل ما يعمل به إلى يوم القيامة من ما فنا فن يمانو سنتي دينا يكون لا مين كنتي مين كن دوننتي على كرامك صحابه ماك يفهم كو أبراجي دفلم بديما ونما وما يعني قناك وبراجي دفلم بديما أكو وهو موافق للحديث الصحيح وأني حديثا صحيح مننا كافو على كراكم من سن سنة حسنة كتاب له حديثا لبانا نمغمي نيمان سنتي أبراجي بديما نمغمي جومان سنتي أبراجي بديما وكما كانوا حديثا بلا جل من يقطع ني الإمام النووي كما كان. وقال الحافظ ابن حجر العسقلاني ابن حجر فنكو نو صحيح البخاري شرح باي كتاب تحفة الباري كما نون بلا جل مبودي كنا عليكو فيه أن من سن شيئا كتب له أو عليه كبيرة كفني مغمي كوكورا دمنه أبراجي بسبيه ولا ما جنوبي بسبيكا ناكرا نيومانيه براجي ناكرا جوكماني جنوبو وكما كايرا كافوكو سنة كوري كا نينامايا دي أكمبي كا كورو مي أسارا إننا نينامايا سنة كورو تي أودرونيرا سنة كورو كوني أرابو كانا إنا فانفلك فو يورو منونا كا دامنه إنا فحديثا ينفلك فو چكو منا دلو فلنا كافو سنة كورو بكي كا دامنه قول رسول الله صلى الله عليه وسلم إن معاذا قد سن لكم سنة كذلك ففعلوا على كركم معاذ أفلك سنة دو دمنه أويه وكما أي أفنك بارين يغنك معاذ بن جبل أفلك تاسرة دو دي كريه أويه وكما أي أتين يغنك وتاسرة يجمعيه فلو ني مسبوق ni nana do sella ni y'a sɔrɔ ayiwa o ye dɔ kɛ sella k'i to i mana na ayiwa i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ dɔ ɲininka sella a bɛ arakan joli kɛ a b'a fɔ ayiwa an ɲina hakɛ in de kɛ i b'a daminɛ i b'u gɛn ka k'u la a kun bɛ kɛ ten de o kuma i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka seli alakira nɔfɛ dɔw bɛ kunbɛn kunbɛnna la dɔw bɛ sujudi la dɔw bɛ sigilen don sini si tɛ ɲɔgɔn fɛ parce que u bɛɛ lajɛlen bɛ alakira gɛn ka sɔrɔ ka ko a la de a kun bɛ kɛ ten de. Mais Muaz ibn Jabal o taa cogo ma jale
ama alakira ɲininka dɛ ale yɛrɛ kɔni min diyara ale ye dɔrɔn n'a nana alimami sɔrɔ yɔrɔ min na a ka don a nɔfɛ ni alimami salamu bila waati min na a bɛ sɔrɔ ka a ta in dafa araka minnu taara ka kɔn a bɛ wuli k'olu seli donc alakira ye o de Muazu félicité o de kan ko Muazu ka nin taasira in ka ɲi o tuma aw fana ka a ka taasira ɲɔgɔnna kɛ o tuma mahalu shahide ye jumɛn ye a kɛra k'a fɔ sanna Muazu bun Jabal de ye nin daminɛ nin kun tɛ yen ale de filɛ k'a daminɛ o tuma sanna kɔrɔ bi y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ de k'a fɔ k'a ɲɛnamaya tɛ parce que ale filɛ k'a kɛ cogo min na o kun tɛ yen ka kɔrɔ dalu sabanan min b'a k'a fɔ sanna kɔrɔ bɛ kɛ k'a daminɛ salatu Khubayb bun Adi radiyallahu anhu rak'atayn qabla qatlihi faqad jaa fi ba'd riwayat al-qissa wa kana Khubayb radiyallahu anhu huwa sanna li kulli muslimin qutila sabran lis-salat rawahu al-Bukhari wa Ahmad. Khubayb ale fɔlɔ maa min u bɛ n'i faga yani i ka sa ka arakan fila seli ale fɔlɔ de y'a daminɛ i n'a fɔ a nana Bukhari kɔnɔ ko Khubayb huwa sanna li kulli muslimin qutila sabran as-salata ale ye seli kɛ taasira ye maa o maa n'u bɛ n'i faga silamɛ o silamɛ n'u bɛ fɛ k'i faga o tuma i ka seli dɔ kɛ fɔlɔ yan'u k'i faga o tuma sanna in kɔrɔ k'a daminɛ a kun tɛ yen seli kɔni bɛ yen mais n bɛna sa n ka seli ayi o tɛ yen ale fɔlɔ de y'o daminɛ i y'a faamu o tuma sanna k'a yira k'a fɔ sanna kɔrɔ man sanna fil islami sunnatan hasana a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ka sunna dɔ ɲɛnamaya min kun salen dɔ a kɔrɔ bɛ se ka kɛ fana k'a daminɛ i n'a fɔ arabukan na o sabatilen don cogo min na an filɛ ka misali saba min fɔ a ko a sababu sani min b'a yira k'a fɔ tuguni ko sanna kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'a ɲɛnamaya annahu law kana al-maqsudu bis-sunnati al-hasana ihya as-sunnati al-hasana ath-thabita bi-shar'i faqat لكان معنى قوله صلى الله عليه وسلم في نفس الحديث ومن سن في الإسلام سنة سيئة إحياء السنة السيئة الثابتة بالشرع أكون يا سر السنة كوريك السنة دنيا ما يمينس كون سالينو أكون بيك كورم مغو يا توي سأننا أنينا ما يا كنا يا سر حديثين كورو كوني أودي أكما كلك ففنا وني ما ميتاسر جو سنتي أكون نكده أكما ني مغو ميتاسر جو نينا ما يا means إن سبت لنا الشرع لا مغو نينا أكو إننا أو مغو حكري جكلا o kuma o b'a yira k'a fɔ silamɛya taasira ɲuman b'a la taasira jugu b'a la wa hada ma'nan ghayru sahih ma a ko o tɛ saha bon k'a fɔ dun sanna fil islami sunnatan hasana i bɛ o kɛ k'a ɲɛnamaya ye mais sanna fil islami sunnatan sayyi'a i bɛ o kɛ k'a daminɛ ayi dalu t'o la parce que ni ko i bɛ sanna kɔrɔ kɛ pour que hadisa in kɔrɔ ka ɲa o tuma ni ko i bɛ sanna fɔlɔ in kɔrɔ kɛ k'a ɲɛnamaya pour que hadisa kɔrɔ ka ɲa i bɛ sanna filanan in kɛ de k'a daminɛ parce que ni ko k'a ɲɛnamaya dɔrɔn kɔrɔ a kun bɛ e ka kɔrɔ taasira jugu in kun sabatilen don diinɛ kɔnɔ mais mɔgɔ y'a to yen e nana ka na ɲɛnamaya taasira jugu in tɛ diinɛ la kuma dalu t'o la k'a fɔ i bɛ sanna fɔlɔ kɛ k'a ɲɛnamaya ka sanna filanan kɛ k'a daminɛ dalu foyi t'o la o kuma kuma kɔni fɛn ye min ye dɔrɔn siga tɛ min na alakira kɛlen k'a fɔ ni mɔgɔ min ye taasira ɲuman senti o kɔrɔ de ye n'i y'a daminɛ hɛrɛ sira don e y'a daminɛ i y'a ye k'a fɔ a ka ɲi o kuma dɔnnibaw ayiwa ka fɔ la a tɛ sariya fɔɲɔgɔnya a tɛ kuranɛ fɔɲɔgɔnya a tɛ hadisa fɔɲɔgɔnya a tɛ sariya ka laɲini don fɔɲɔgɔnya ni maa min ye taasira jugu fana senti o kɔrɔ min bɛ sariya fɔɲɔgɔnya a bɛ hadisa fɔɲɔgɔnya walima a bɛ yukhalifu maqsadan min maqasid sariya ka laɲini dɔ bɛ a b'o fɔɲɔgɔnya o kuma o bɛ kɛ taasira jugu ye i y'a faamu bon sabu sabanan dɔw b'a fɔ tuguni hadisa in a nana sira min fɛ a nana ɲumanya sira de kan hadisa in fɔra ɲumanya sira de kan i y'a faamu parce que dɔ de nana sɛgɛnbaatɔ don bon dɔ wulila
ka dili damne sahabaw to sorla ko ladige hadisen fora de kunga o kuma e kana fo kabe da odema ala kira ya fonde kama o kuma ni ndorone do ay don ba ko al ibratu bi umumi lafzi la bi khusus sabab al ibratu bi umumi lafz la bi khusus sabab kuma mana fo chukumina aywa lafzu fen be do akono ambori laje ka fodro a fora ni koni mi hun ka be da odrone ma ay a fora sabu mina doro abe da odrone ma dorete do akono ay ya famo dore bi se ka sumama ma sanna afla ka fo yoro chamana ka fo ka damine de ko ka nyina ma ya doronte bon okuma al muwassi'una li ma'na al bid'a ulu ya ira ka fo kokura bela jelente filibanti ay kokura bi se ka ke atannendo ina fa bi se ka ke alla gusulino chogomira bi hadhihi al adilla al mazkura dalu min fle fokateme bo sisa ambe walhanda dafani minye minum ba fo ko minum be kokura bela jelen kele kokura be akira nyuma yo akira jugma yo ka fi be kokura bela jelen bali ka bela jelen ka da ka ala kira ko kullu bid'atun dalala ka da ka ala kira ko iyyakum wa muhdathatil umur ni ayo hadisain de takibe kokura bela jelen kele bon abse ka ke ube ka ken hakilna mi mo kana fen fara dina ka mo kana fen kire dina kono tasira jugu kire min kuntala ya famu mo kana tasira jugu kire min kuntala bo minum fle ka amba fo jabila minum fle ka ira ka fo bida nyuma bala kokura minum me senti dina la nyuma bala juguma bala ulubo kala maw ashite bida afe ka tasira do kire dine kono aywa don ba sabat len shite wolde ke katroma tasira jugu ya fam bo kala nyini fana tasira minute hunaka ibadat tawqifiyya ala batu do be no yelamate do la fente faroka fente bola si awa selibe ke chugo mino donen do fente faraka fente bola sumbe ke chugo mino donen do hijibe ke chugo mina ona nyogonaw hadi ibadatun tawqifiyya ka kokura sente la o kantoma ya famu o kantoma ko wara minum be min wujuhil khair min turuqil khair hera tasrawla o kambul lema akorde ka fa hadhihi al ibadat at tawqifiyya aywa la nyinto e mambe flana me foka faroka na yasro e mo mi ebe e kokura belajile la gosa be ikal la yine de pour que mo kana kokura senti dina la femmi awa meddan kare dina la amba fo ikan tasiran ghairu salim ya famu kodo keleli kana ke sabuye ka ko belajile nyaami donma sabat lu nyaira ka fo kokura be klakatra flama kokura do be tanu kokura do be o be lagosi donma sabat lu nyode fo aywa o ka kitabu kono o masta kokura genin kama e kana fo ibulu ka kuma ke ngalo ya famu bo o problème de be anga société la ko chamana ko do keleli chiado islamé belajilen kanga kele mais c'est-à-dire hamaso ko jugu kana ke sabu fi be chiele maka fi ba ke ngalo ka kodo do kono jako yala minun dala bo o de be ka ko chama nyami awa dina masalola kodo keleli kama sisa kele ko jugu kama ibe fendo do kono min ta kono bo o de be bida ko ina note islamé nyumam bela jelembe awa bida amani masiye kokoro minu nabe dankar dina la hari madu be tasra ka dina ko ere mambo me kokoro minu nabe dankar dina la be tasro amandai hari mami ka dina ko mambo janko mo misir awa islamé dafali islamé ya jusem bela jeliba bela jelen tanga ka fo tigla mo ka klaka awa allanyini ka kokoro do sendi dina la mimbe dankar dina la wal manakara be jay ay otey ma khairul umuri awsatuha
an ka bida jugu kɛlɛ min bɛ dankari diinɛ la. khairul umuri awsatuha. kuma an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan bɛ sababa ma k'a fɔ kokura mani jɛ k'a kɛ diinɛ la, a kɛra ɲuman ye a kɛra juguman ye o ye dantɛmɛ ye. k'a fɔ fana kokura bɛɛ lajɛlen filibantiya de ye o ye dantɛmɛ ye. camancɛ ye min ye kokura mana na a bɛ an b'a ɲɛma jɔ de k'a lajɛ, a bɛ se ka kɛ ɲuman ye a bɛ se ka kɛ juguman ye. mun de b'a kɛ ɲuman ye dɔnnibaw de b'o juger, mun de b'a kɛ juguman ye dɔnnibaw de b'o juger. ala kan bɛ sababa ma. waati sera inshallah ni ala sɔnna sigi nata in almudayyiquna liman albid'a u fana ka dalu ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على سيد على تراث ونيما كلا انت على دا كوني على سيد دينكما فو ونيما كلا انت على دا كوني كيتي كسلام كيتي غنيما كلا انت على دا ايتوانغا كلا على دا ايتوانغا كلا على دا ايتوانغا كلا قران كلا كوانغا كلا على دا ayetonga kala ahadisa kala ngeko anga kala alado ayetonga kala sele suran kala ngeko anga kala alado ayetonga kala anga alado ayetonga kala anga alado likauna ma'al ulama likauna ma'al ulama ulama una humul anwar likauna